An balima mali kunnafoni jabarani lajabaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲakuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati seli min bɛna lase aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na janvier kalo tile 23 la ka taa bila kare don janvier kalo tile 29 na dolo jate la fonɛnɛ kalo filanan tile 10 dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila fonɛnɛ kalo filanan tile 16 la doloba min nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o ye verso mɔgɔw ka dolo ye ni anw yɛrɛ b'a wele ko santi verso mɔgɔw ka doloba min b'o mara o ye doloba fila ye o doloba fila o nɔrɔ de barikalen don bi dɔgɔkun kɔnɔna na ni o ye santi ale ni kidinti ni doloba fila nɔrɔ de barikalen don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma dugumakolo kan ni wagati kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan wa ɲɔgɔn dɛmɛw olu bɛna diya ni mɔgɔ kɔfɔlen ninnu ye kosɛbɛ ninnu jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye olu ye daganko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔ ta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogo min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na kana bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyew ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliyew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aladeliw olu a n'aw ka sarakaw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani kunkɔrɔtaw olu bi aw ye ni aw yɛrɛ y'aw jija kamasɔrɔ wasaw ani kunkɔrɔtaw bi mɔgɔw bolo ka ɲɛsin aw ma nka a tɛ taa aw yɛrɛ ka cɛsiri kɔ fo aw ka se ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bi faamuyali kɛ ka jateminɛ barika bonya ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye dɔgɔkun bɛ tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma alamusadon ale ni vendredi don i bɛna ye kalo b'a ɲɛ ɲuman kan ka ɲɛsin aw ma o kɔrɔ b'a yira dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw k'aw ka wulikajɔw daminɛ dɔgɔkun daminɛw na yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo filanan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ hakilisigibaliya o bɛ aw ye kamasɔrɔ kamanaganw ale ni siranyawalew olu bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakilinaw olu ma sigi sigasigana kow olu bɛ aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fo aw ka se ka sira kelen ta ka se ka bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ko aw bɛ ko bɛɛ ɲɛnabɔ dɔrɔn i b'a ye aw bɛ kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka a b'a yira aw ka se ka sira kelen ta siraya min bɛ aw dusukun na aw ka se ka olu bila ale ni hakilina filanfilaw aw ni mɔgɔ minnu bɛna jɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ kuraw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka hakilina ɲuman di aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ waatiw la aw bɛ se ka aw jigida garisɛgɛ balilenw kan minnu bɛ bɔ yɔrɔ jan fɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badodenw funteni kalo sabanan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ kunkɔrɔtaw olu siraw olu dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw lamɛnnen don kosɛbɛ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka aw jigida sɔrɔw kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma kunnafoni minnu bɛ fɔ aw ye kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ ni aw ye wulikajɔw ta ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 20 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw fɛlen don kosɛbɛ wasaw ni kunkɔrɔtaw aw bɛ se ka olu sɔrɔ ka sababu kɛ mandiyaw olu bɛ aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw dalakanw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ hakilinako minnu bɛ aw la ani depuis wagati jan aw bɛ fɛ ka wulikajɔ kɛ ka sira minnu tagama ni aw sigasigalen don a b'a
a yira k'a fɔ ko aw bɛ se ka wuli ka jɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni aw wulila ka jɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ aw ka kow la siraw olu dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma aw kanunen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa mɔgɔ minnu bɛ yen ni u bɛ furuko la walima n'u bɛ furu sira tagamaw la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na a ka ca la n'u wulila ka se ka u cɛsiri nin dɔgɔkun in kɔnɔna na u bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ u ka kibaruyaw la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juye kalo tile 23 ka na bila uti kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma liyɔnw samiya kalo filanan denw liyɔnw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na basigibaliya olu bi aw ka sira kan fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔ siraw olu datugulen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na layidukan siraw olu ti bɔ a sira ma garisɛgɛ olu siraw olu ka girin ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ dibi bɛ aw ka sira kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka jigilamisɛnyaw sɔrɔ sira caman fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw bɛna aw jigi da mɔgɔ minnu kan olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɔ aw jigiya kɔrɔ a b'a yira k'a fɔ aw ka se ka aw basigi k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka kunkɔrɔta lase aw ma nka ni aw ye wulikajɔw caya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i b'a wulikajɔ in bɛna kɛ i b'a fɔ wulikajɔ nafa tɛna kɛ u la a b'a yira k'a fɔ fo aw ka se ka ko jateminɛ ni hakili ye kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ uti kalo tile 23 la ka na bila sɛpitɛnburu kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew samiya kalo sabanan denw viergew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fo aw ka se ka wagatiw jateminɛ ka se ka aw yɛrɛ lafiɲɛ kamasɔrɔ aw ye wagati minnu kɛ girinkajɔw la a b'a yira k'a fɔ aw ka se ka repow ta ka se ka aw sɛngɛ lafiɲɛw bɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ fariganw olu kun dalen don aw kan don nataw kɔnɔna na ka sababu kɛ aw yɛrɛ ka wulikajɔ a n'aw ka miiriyaw aw bɛ miiriya minnu kɛ a n'aw ka wulikajɔw olu bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka aw ka ko sumaya walima ka se ka kɛ farigan ye aw la ni aw bɛ se aw ka se ka aw yɛrɛ lafiya ka se ka sunɔgɔ caman kɛ walima ka se ka sigi yɔrɔnin kelen farikolo bɛ se ka lafiya cogoya mun na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ a b'a yira k'a fɔ ko a bɛ se ka fariganw sɔrɔ garisɛgɛ siraw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ sɛpitɛnburu kalo tile 23 ka na bila ɔktɔburu kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansu kawula kalo fɔlɔ denw balansu nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka ko man di mɔgɔw ye aw dalakanw olu sabatilen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw kana fɔ ko aw bɛ mɔgɔw jagoya ka taa hakilina siraw fɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun de lase aw ma o bɛ se ka kɛ sababu ye ka garisɛgɛ sira fana lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw dalakanw olu barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma aw ka se ka jateminɛw kɛ ka se ka baaraw kɛ aw yɛrɛ farikolo la o bɛ se ka aw dɛmɛ ni kuma ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ mɔgɔ minnu fana bɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na n'u bɛ kuma baaraw la o bɛ se k'u hakili to u kuma cogoyaw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ u kuma cogoyaw ani u kumaw u ka kumaw bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase u yɛrɛbakun ma ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin de ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sɔrɔ siraw olu jɛlen tɛ kamasɔrɔ aw bɛ se ka sɔrɔ min sɔrɔ aw yɛrɛ farisogo la a n'a ka wulikajɔw la kuma tɛ olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ ɔktɔburu kalo tile 23 la ka na bila nɔvɛmburu kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sukɔrɔpiyɔn kawula kalo filanan denw sukɔrɔpiyɔn ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a a yira k'a fɔ layidu timɛbaliyaw o bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw ni mɔgɔw kun jɛla layidu kan mun na don tɛmɛnenw na ni olu bɛna ɲɛnabɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛya bɛ se ka don olu la sira caman fɛ sumayaw olu fanga ka bon aw ka sira kan a b'a yira k'a fɔ fo aw ka aw dusu faga k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw dusu bɔla tuguni nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i b'a ye gɛlɛyaw olu bɛ se ka aw bɛ se ka olu sɔrɔ a b'a yira k'a fɔ fo aw ka kun ni aw yɛrɛ ye wa aw ka se ka lamɛnni kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw kana kɛ kumabaga ye kamasɔrɔ kumakan minnu bɛna fɔ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu ye kumakanw ye kumakan minnu n'u tɛna kɛ sababu ye ka se ka wasa lase aw ma wa ni aw y'a aw jigi da a kumakan ninnu fana kan aw bɛ se ka bila fili kɔnɔ sira caman fɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ nɔvɛmburu kalo tile 23 la ka na bila desanburu kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagitɛriw sirasodenw sagitɛriw kawula kalo sabanan denw
ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wulikajɔ olu caman bɛ aw kun kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔ ninnu fana na n'a y'aw cɛsiri ka se ka aw jigi da aw yɛrɛ dala kanw kan wasa min ni aw b'a ɲini a bɛ se ka a sɔrɔ donna a bɛ se k'a sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma o b'a yira k'a fɔ aw ka garisɛgɛ sɔrɔ o bɛ sababu bɔ aw yɛrɛ ka wulikajɔ ani aw dalakanw na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ aw bɛna dɔgɔkun minɛ cogoya min na dɔgɔkun bɛ tɛmɛ o cogoya kelen na aw yɛrɛ bolo ni aw y'aw cɛsiri k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban aw bɛ se ka tɔnɔ camanba de sɔrɔ k'olu fara ɲɔgɔn kan kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ desanburu kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na ka taa bila fo dɔgɔkun laban na k'a daminɛ lundi la fo dimanche a b'a yira k'a fɔ fo aw ka se ka wulikajɔw sabati ka ko jate minɛ ni hakili ye kosɛbɛ kamasɔrɔ aw ka hakilina ko olu barikalen don ani aw bɛ mɔgɔ minnu fana dɛmɛ ka hakilina ɲuman di olu ma olu barikalen don wa aw bɛ jateminɛ minnu kɛ ka se ka hakilina ɲumanw ta aw ka ko la ni dɔgɔkun kɔnɔna na a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la don nataw kɔnɔna na kamasɔrɔ mercure ale bɛ a ɲɛ ɲuman ka aw ka so kɔnɔ ni dɔgɔkun k'a daminɛ lundi la fo ka taa bila dimanche la a b'a yira k'a fɔ garisɛgɛ siraw olu sababu bɛ se ka bɔ aw yɛrɛ ka jateminɛw na ani aw ka wulikajɔw a ka ko kɛcogoyaw la nka ni aw ye mɔgɔ wɛrɛ ka hakilinaw minɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛ se ka a ka ca la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka bila fili la aw ka hakilinaw olu barikalen don ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ ka hakilinaw kan mɔgɔ minnu bɛna u kun da aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ nafamaw don a ka kan a bɛ se ka aw hakili to aw yɛrɛ la ka se ka aw kana kɛ sababu ye k'aw yɛrɛ ka ko tiɲɛ n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛya tɛ ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw nɛnɛ kalo 2nan denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun ka di ka ɲɛsin aw ma wasaw olu kundalen don aw kan sira caman fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'olu ka farigan olu fiɲɛw olu bɛna se ka bɔ aw bɛ se ka juruw sɔrɔ mɔgɔw bolo ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka wulikajɔ minnu kun dɛsɛlen don n'u kun balalen don a ka ca la ni aw wulila olu caman nɔfɛ aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛ se ka wulikajɔ minnu kɛ aw yɛrɛ ye ala deli siraw kan walima saraka siraw kan ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni wagati in kɔnɔna na kama sɔrɔ k'a daminɛ tɛnɛndon na janvier kalo tile 23 ka taa bila fo janvier kalo tile 29 na Neptune bɛ a ɲɛ ɲuman kan aw ka so kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ a ka ca la a bɛna ala deli minnu kɛ aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka aw jigi da aw yɛrɛbakun kan ni wagati in kɔnɔna na ala mago bi aw yɛrɛ ka deliliw la a k'ale deli ni wagati in kɔnɔna na aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kɛnɛya sɔrɔ olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na a ka ca la n'i y'i cɛsiri ala deliw ani sarakaw fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kamasɔrɔ aw bɛ saraka minnu bɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na barika bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamanagan o kamanagan bɛ aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ ka moriw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka cɛsiri ni aw yɛrɛ ka kungow ye k'a yira ala la aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la don nataw kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ an bɛ verseau mɔgɔw ka so ni o ye fonɛnɛ kalo 2nan mɔgɔw an bɛ olu ka wagati kɔnɔ ni wagati in kɔnɔna na doloba 2 minnu b'a mana ni olu ye san tigi ale ni girintigi olu de bɛ ni wagati in mara ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o doloba nɔrɔ 2 o doloba 2 olu de nɔrɔ bɛna boli ka ɲɛsin waleyaw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na hali sisan mɔgɔw bɛ se ka u hakili to u yɛrɛ la kamasɔrɔ kow ka suma ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye halisa ka aw ladɔnniya
san kibaru a ko be sena halisa safinɛw fana olu be yen nɔ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma. Ni mɔgɔ min mago b'a la i bɛ se k'i ka sin fɔ, n'i ka sin fɔ safinɛ i bɛ se ka safinɛ sɔrɔ. Safinɛ in bɛ se ka i kisi san balawu ni san tɔɔrɔw ma ka ɲɛsin i ma. Sababu jugu minnu bɛ san nɔfɛ safinɛ in bɛ se ka i kisi a ma. Ni i ka sin ka safinɛ sɔrɔ a bɛ se ka i kisi olu ma. Ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la, an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. Ala ka dɔgɔkun ja ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Halisa Ala ka jamana in kɛ an sago ye.